Mali al-Islamé ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Chifun tɔgɔ la a ka bolofara min bɛ Bamakɔ sigida 3nan na ka bɛn n'u ka wajulu suba labɛnni ye u wulila ka na Mali al-Islamé ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yeli Chérif Ousmane Madani Haidara ka carte d'invitation d'a ma bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ. Bi an bɛ Chérif Ousmane Madani Haidara bara alhamdulillah groupement jeunesse tɔgɔ la an nana yan nɔ sabula groupement bureau ka lancement kan ka kɛ commune 3 voilà o jeunesse o ka lancement kan ka kɛ a kan ka kɛ vendredi do inchallah 31 ni ala sɔnna ma an nana o de la alhamdulillah rabbil alamin an y'a fi ɲɛna cogoya min na groupement yɛrɛ ye fɛn dɔ ye fo a laɲini ka faamu kosɛbɛ o de kosɔn ko ɲɛ in an ma maa si to kɔ an ye maa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kosɔn an wulila ka se Chérif Ousmane Madani Haidara ma ale min yɛrɛ ye président ba yɛrɛ an nana s'a ma sabula ko in tɛ ko fitinin ye o kosɔn duba o duba k'a bɛ commune 3 kɔnɔ an ye a jeunesse bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu in kɔnɔna na donc ko in ko fitinin tɛ o puis an kɛlen don k'an ka belebele wɛrɛ fɛnɛ n'o ye a se de Chola Baya Haidara Zulfakar an y'o kɛ an ka baara ye donc ko in tɛ ko fitinin ye an b'a ɲini maa o maa bɛ commune 3 sigida la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i jija ka se kɛnɛ in kan sabula silamɛya donna doncogo min na jamana in kɔnɔ yan a dɔnnen don nɔgɔ fosi t'a la a jɛlen don pas nɔgɔ foyi t'a la an ka dukɔrɔw sigilen don min kan kɔlɔsi bɛɛ b'a dɔn ala ɲɛ siran ɲɛ maabaya maa bɛ maa bonya kaburu zurayali an ka silamɛya sigilen don o de kan k'o sinsin k'o waleya o de ye ko in sigikun ye o kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sera an ka maabaw fana ma olu ka an dɛmɛ k'u bolo don an kɔrɔ sabula anw ye siniɲɛsigi ye denmisɛnninw n'i y'a mɛn jamana sini denmisɛnninw de don ni anw ɲana mɔgɔkɔrɔbaw u bɛ da ka sunɔgɔ mais ni anw tiɲɛna alhamdulillah u yɛrɛ bɛ saya nata an tɛ ala deli o la ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen kisi o ma. Cɛba min kɛra nin wajulu suba in parrain ye n'o ye Chola Baya Haidara ye a ka laseliw la a ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin a se Chérif Ousmane Madani Haidara ma. An nana bonya da Chérif Ousmane Madani Haidara comme ale de ye groupement yɛrɛ fondateur ye ale de y'a président ba ye donc denmisɛnninw ko ne ka fara u kan ka na bonya da an bɛɛ denmisɛnnin ye olu fana y'an dɔgɔninw n'an denw ye ko an ka na bonya da Seydou kɔrɔ bon o de la ne yɛrɛ bilal'u ɲɛ ka na pour que ka na carte di comme bɛɛ b'a kalama groupement sigira min kama o ye de k'an ka diinɛ kɔrɔ kɔlɔsi fɛn minnu y'an ka mawuludu kow ye a n'an ka ziyaraw moriyaw sɛbɛn bɛ daga nasi bɛ daga maa ka wusa ni maa ye maa kan ka maa barika ɲini Shirifiya bɛ yen nin bɛɛ de groupement ka laɲini Tijaniya wurudiw ka kɛ lafiya kɔnɔ Kadiriya wurudiw ka kɛ lafiya kɔnɔ komi i yɛrɛ ye cogo min na bɛɛ b'a la an ka commune 3 mɔgɔ bɛɛ donna a la hali ni mɔgɔ min ni m'o y'a la peut-être hakili b'i sɔrɔ donc bɛɛ bɛ se ka na don a la halisa donc k'a yir'i la dɔrɔn commune 3 bɛɛ de don a dubaw k'a daminɛ Shirifilakaw la Caminakaw la Talilakaw la mɔgɔ b'a a quartier kɔnɔ commune kɔnɔ alimami ni alimamidenw an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc olu ka fɛn de don ne yɛrɛ bɛ groupement cɛkɔrɔbaw ka groupement de la mais nin ye jeunesse ta ye bon jeunesse fɛnɛ halisa an b'a kɔnɔ dɔɔnin donc ka jeunesse dɛmɛ a ka baara la comme u yɛrɛ ko ko in yɛrɛ de a tɔgɔ ye di a denfaya bon u y'o di ne ma mais invité d'honneur mɔgɔ min ye invité d'honneur invité principal o ye Chérif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ de pour que ka kɛnɛ in bonya k'a wasa k'a barika donc u y'a ɲini ale ka ye kɛnɛ in kan an b'a dɔn degun bɛ yen kow ka ca mais an nana ɲɛfɔ a ye pour que a yɛrɛ ka se ka ye kɛnɛ kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɔnni ni kun b'a la bonya karama ani nisɔndiya ni munyamunya ye ka ɲɛsin Mali al-Islamé ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a se Chérif Ousmane Madani Haidara baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ ni dugawu kɛli. Walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔnba lamɛn.
farafinna tile bɛ yanfa jamanaw jɛtɔ CEDEAO ye a jira k'a fɔ u jɛna ni Mali ni Burkina ni Niger ka bɔli ye CEDEAO tɔ kɔnɔ. Janvier kalo tile 29 araba o kun bɛ kɛ jamana sababu ka bɔli ye pewu. Nka CEDEAO ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye min bɛ jamanaw denw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamanaw minnu bɛ kɔnɔ filaw la u ka nafaw kama. CEDEAO dayɛlɛlen bi to jamana sabaw ye wa taama sɛbɛn minnu bɛ jamana sabaw denw na ni CEDEAO taama sɛbɛn do a passeport fara a carte d'identité kan. CEDEAO jaw minnu bɛ a kan u bɛ lakodɔn jamana den ninnu bolo u ka muɲukumaɲakaw fɛnɛ bɛ kɛ u fɛrɛlen CEDEAO jamanaw kɔnɔ k'a sɔrɔ visa ko kuma ma fɔ u ye. Algérie wasaden dɔw ye a jira k'a fɔ n'i y'a da olu mɔ Faransi ka fɔli ka dabila Algérie jamana kɔnɔ ko n'a kɛra a na Algérie jamana lakana. Algérie ka denw ka arabuya a n'o fɛnɛ kisi tununi mu u ye sariya sen dajira wasaden tɔw la wasabilo kɔnɔ u b'a fɛ arabuka o ka kɛ kan fɔta ye Algérie jamana kɔnɔ kan wɛrɛ kana fɔ ka fara a kan. Jabaranizow la kunnafoniw minnu fɛnɛ bɛ di ni a kun bɛ fɔ kan fila la Faransika ani arabuka. Faransika fɔli ka dabila kunnafoni ka di jabaranizo la arabuka dama la. Kongo Kinshasa dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɛ ka suɲaden o de nabɛ ni mankan ye jamana in kɔnɔ. Nin ye sanfɛ kalanso ba dɔ karamɔgɔ ka kuma ye Zambikaw fɛ yen ni o ye Lubinda Abazo ka ye. A y'a yira k'a fɔ nazarala setigi jamanaw u mago jɔn bɛ Kongo Kinshasa dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw la. O de y'a to u bɛ ka Kongo Kinshasa jamana ɲaami jango u bɛ se ka fɛrɛ nafasɔrɔ sira ninnu bɔli mɔ. O jamanaw minnu bɛ se ka surunya Kongo Kinshasa la olu jamana ninnu de bɛ su ka bila Kongo Kinshasa la ni ka basigi tiɲɛ. A ko setigi jamanaw minnu mago jɔn bɛ Kongo Kinshasa dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw la o dɔ ye Taiwan ye o dɔ ye Ameriki jamana yɛrɛ ye. Cakɛda ba filaw minnu bɛ i n'a fɔ Microsoft ani IBM olu mago tɛ ba fɛn minnu na k'u ka laliw kɛ u dasi mɛ Kongo Kinshasa dugukolo jukɔrɔ ko soroba ɲami kun y'o ye. Misran jamana Egypte ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ye a jira k'a fɔ a tɛna jɛn ni Donald Trump ka laɲini ye k'a fɔ Palestine ka denw k'u sigiyɔrɔ bila ni kana bisimila minɛ a ka jamana kɔnɔ ko n'a kɛra ko farati do Misran jamana Egypte denw ka lakana mɔ. A ko Palestinikaw ta y'u ka dugukolo ye wa u tɛ se ka wuli ka bɔ a la. K'a kɔni bɛ se ka min fɔ o ye Donald Trump a bɛ fara a kan bɛn ni basigi bɛ se ka kɛ yahudiya jamana Bani Israɛl ni Palestine kɛ cogo min a bɛ se ka fara Donald Trump kan k'o dangɛnɛmaya. A ko kabini kɛlɛ in daminɛ kuma sango ale sarana ni yɔrɔ in de ɲɛ ka sɛbɛkɔrɔ fɔ. A ko n'a man jan do fɛɛrɛ dɔ de bolo datɔ de do jango Palestine ngɔnɔ in a ka kɛ faratima yɔrɔ ye kana se kisala fɔ Palestine ka denw yɛr'u ka yɔrɔ bila lakanabaliya bolo. K'a y'o min fɔ kabini mankan daminɛ kuma ko nin y'an selen ye o de mɔ. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani cɛw ka lajɛliw la k'an bɛn n'Ala sina ma.